Alhamdulillahi rabbil alamin ambe awfo ka wali mondo ni wati na fon fon be kan laje maliko ka anya fo yo chugo mina ambe directeur ya fo Côte d'Ivoire kren la Abidjan 13000 ale palais des sports konnana ni ankara mogase Cheikh Ousmane Madan Haidara ale ka tagali Côte d'Ivoire o bismillah li keneka jamiatul ansar din Côte d'Ivoire uluka jonu ka chesri la camera ab chugo di ambe Côte d'Ivoire konnala ankara mogase Cheikh Ousmane Madan Haidara bi Côte d'Ivoire yo mboy ni kosobe ankara mogo kumbe bani so jaya ankara mogola asele wadu makulu ka ni alaka je o kuma kono ni la ban sabati ndo amina 13 jawla je Jagber anaka équipe janaria dambele ni aka moko bela jene awara kunyebe ala chugomna ni directeur ni watina soni amfana karamwa Seydi Cherif Ousmane Madan Haidara bedeka alemi kono ala sonama abe kenoso ni kana sanimai dabokunte fuye kanu cheban ka bismillah ka kumbe ka kawujira la ka kumbe ka sindia ira la ka fa bora ka so anana ka so ansari bora jefa befe ni kana beni ni baraye Abidjan donte Abidjan krefe dugu fen bi ansari be boy kana beni ni kumbeni sabula an karamo na ka fa libina ani fulfuiti blanyona wala ngato nyemo ulu de sigilem fina na fa yira ku nyebe ala chuwa mina ambe doke ala ka ke here yoro wasalinu awre nyebe jala koni yoro wasalindu soni bilibili be keneso ni yabani Seydi Cherif Ousmane Madan Haidara to ko inka bi ha abla mandi wala ka ni evenu ka ke directeur Cherif la ka wuri ka jona ka tesri ambe fulu la se ola ga Jagber fu ne biaye alo yimbe ni watina Abidjan ka fara jagaria dambele ani ka équipe technique bela jene ambu fu ku wala nyumando evenu mina ira awla ka to aw ka sigidawla aw be yoro minuna ni ala ni krasonama mumba to aw ka seka adamu anofe amata Abidjan me amina belaje tawdo inshallah ikungo ku musola kaw ambala kaw ku kunga chai ku aiwa ukule kera konnala wona kera konnala kuma ni sahaba be mene amse to ko feso to kariya mono ulambe jamiatul ansar din amusola kaw fo Côte d'Ivoire kren la Abidjan ku wali mondo ko wuli ka jo amuka chesri la Haidara ko ambalakaw de jora ambalakaw de ko karamogo ebitu bomo ko ya ambika susara ambi deme wasa ikase ka dine lase wu de folo Haidara bismillah de tout mo fara yonka ka susara so ata sa sunu ko laidu ma boloto o diri doni ni musoye o doni bije ambalakaw mato ko de iba ka fo ni data chairman to me ko felala muso foni la au detail we Haidara kanu utubra Haidara ko Haidara ni fo a hakina usona mo utubra ko anga burgina tagala ni na fi 2022 entre Soudan et la Burkina, c'était à moi, est-ce que juin 2022. Ansar Musulo, comment dire ma comment Musulo toura la Burkina Faso? Bobo Dulasso. Avec Kumata. Akoko avec la yini. Yini, allez ba yini karamo fait quoi Ansar karamo ku dadi. Ukatu ni musoma ni dino la série de do dino la familiale de do dino wala de do ukatu ni musoma uni muso bu jonai ube karamo ka akina defend fo sa te se muso ni alaje akani kuma meseka boni kono wa o kuma kwa aya fo chuko na bitene ala kalambu ni ya tagalaje ansar kalambu ni be muso ni de kalanke wallahi ni be fendo do alando tado salla saljila kitula wallahi be fendo do alando tado so do si sa dunia la almani ni ba wala kan si sa dunia almani ni abay walmani ni oni ubara ko ni fala foto de ka fanga ngado wala ambe ansar musofu ku wala yimon do ko boni la ko wuli ka jola ko chesila ni 13 villes ali palais des soirs de kono jama chama ni be jala jeni yorena
ni yoro badi mais kuni yoro chugo te kli ni kulende waju fana kere de la buyani ni ala ni kra sonama ami do ka ala ka ke here Côte d'Ivoire ne malendo ka ko surtout bani nali bani ka ko kabako do an botra la Guinée an tara la Guinée 2025 konnana o fana juin wala juin ko ka chade an la jola ka bo la Guinée sire kuro mali wani ni kuro mali ni mafli la Guinée ani mali ni awo do kuro mali do an sene ngoy ko udin magobe ka mo ka do ka sanji ko la abi asuro sanji ko gele badi be bismillah keleka kuma kala kuma ta ko am fa ida ka do ke fa yare ka do ko do jabira wallahi ya fotale ko ka do ke ko sangana fudu yare ka do ko do jabira ay kuma fatara bannana bani do ke ka do ke sanji ko la ya ka kuma fo ambo akay jama acharina yananga se saanchi Allahu akbar dugukele ngene yananga saanja tigilala asamu naka kilafana dunka teme yananga se saanchi Allahu akbar wallahi ya bani kun fa kun nenku abe mamuna ya bani odoi ka fala mako ala ninke ala mo bani ka do be na bolo keta o minende na bolo mini fara nyoro do mi na ka keta ka kunu jigi ay tichila o do jabira de wala ambe ala dili abina do min ke Côte d'Ivoire ala ka do min ka basigi do Côte d'Ivoire kono ka here do kono ka basigi do Mali kono ka here do kono Mali tati se ka fo Mali la ambe la famina ambe hakli sigi mina doni ya bando su abi do ke su abi do ke tile abake abi mo hakli lami abi mo hakli la sigi go chamon bi wo sutra mina ya banika sutra de wala ni ala sonama shini kenya ambo do ngini chokoro bay ala ka seka adi am wala ni ala ni kra sonama ambe ala jani la daw sabati le mu bulu ka seka yo re choko ka jate mina abi choko mina ni Jacques Borka jawi yani karamo ka kenesoro karamo soni ale ko ni bena si me amba ni fe ni ala sonama ala zikir dala mu be kene kono uka gero wula anga seka doni lame zikir dala mu ka dongili la abe ala suma ni ala ka jey barkore ala bismillah ni ala ka jey karamo jansa tarawere anje aba arukudo amu foku wali mondo anu danga belebele la basiri kurubali anaka jamaa ulu bela jilembe no amu foku wali mondo anga ziba cha monta kata beni ya bara ni amu foku wali mondo nu dambele kata se zigri basiri ona fe ne be Côte d'Ivoire fana zigri dala munube amu foku wali mondo antumina anga wudu chebo haydra bedda mu jigiyai tisa ko chewbe na ko chewbe o che folo ari dewi che folo al dewi tisa ala kana mashi jiginda chelo ansa kramo benana abenga na idra deme mais ni dewi munde ko munde dafa jiga folo idui shirwa matija na hydra na dim na dogon ko haidara wi chema ni musome wallahi hydra de musomo be bara minke chema ba ke imafum karamo dim ala sona mo we baya min di we wi ka jo minke we chesi minke abi jiga bo ko bi le chema alaje dali minke rufe de rufe o kofe ansar karamo bi yote uti do yorom ube do yorobe la wallahi ya dabal be ba alaka dine la selila ali 600 ambe an karamo fo Ustaz Ibrahim Jata abi gabo ami do kay
aka video do anyai abe ka taga yoro do la ni wona karamo ka ye o chugala iye ba don ka fo aidra la mo minke o do nan ana karamo te sokono karamo wi kelema karamo didu wula kono karamo didu sa karamo mo mi se ka mara fa befe o be do katala ka dine la si ni ulu ye bi haidra wasala amufu ko nyimo ba no ye waliye ankara mo lamin cham ambafu ka cham ambafu ka wali nyuman do na ka wuli ka jona ka chesiri tise cham mo mancha parce que ala kuma mo cham ka famu dama ka atlisigi dama ka majigidi ama ka kodon dama ka ko korodon dama wala na kuma na ai fato fe abafam hay na kuma na fato fe abafam ambafu ka wali mando ka kai ka se dialofu tourner machine sami dun se dialogue min ke akademia la kato ka foko se dialogue ne kai ka kalo kele fe kanu flaka amabo amancha abe tourner min ke akabo akima ule wudu international karamo e ka karamo to ka ambu foku wali mando ane bo amena mali ana mali awudu karamo nyelo alfa jalo ambafu alfa ma sabale ma nyumandu ne rafa aka wuli ka jona ka chesira mo ta kono jelen kaka ekip befu bo suko bam kata se karamo to bema ambu foku wali mando ansa karamo maliko ko be fam befe do fuite dina che indefanina to fe bebu soro me u ba beku parce que on est joro karamo mi ya bekara ami do ko yala ka nu deme chama de bora ka tara beni événement yi Côte d'Ivoire ni wati na ansar karam ko chama ne be ka fo la se Burkina an karamo ma Cheikh Ibrahim Tira ni karamo kay ki se ajoro ka bon ki se Tira mo mo be ni ko jafi ko la se ni la nu do la kono u ba ke ni sebe fo ka ba le bo che bawla c'est pour cela moi même discours jara a dit Tira madron ni Tira kuma na fa biso amba fo ka wali mando ka ankara mo drame fo ka burina bela jinin fo ni watina ka ansar kara mo bela jinin fo ka yere den fo Isa Kante ni ko fe no ba fo ka wali mando ayira ka Isa Kante me do kai kala dile ala ka na dem nu ye cheba chebawde ka na chogorba mu fo mini aidra don ka so ayi ka tu akwa man natala ibaro joa borba du kama borba du kama ala ka shidima ala ka kanaya di isa borba ka dini muna na an mura gana uve nan jorala an ka borba le laje adam na borba ne borba barabi wa borba bisa na ka laitwi ama idara mi le flama klo yala ama dwala ka sengilindu ka sengilindu e ama ke abeluduna ayale bedi ima ka fo mi na selfitina ni a ni kataka selke do mana me la programme na no ngana kana emission ke me no na emission ke no tara de wala ta ko yumya ne ga yene la ne la yi borba du kama ni se ka fe meleke mi aka le gil fe to ko mi ni yala no ko mi fe ko ke me ba ni mo wara ni ma o ni fa no nga gele ni mo ni wara ni ma wa o ni jara ni ba juma kata donc ay dara ni ko selfie ni ga sazi ibna ka de jora ni wona kerefe ka donke ni farkulu ne kuntara be ke chukumi me ni akeli ni ndo na ya bla ka ni chukoro ko la me ni no kumi ka idra ni ko wala itara ni fari concentré ka a foiti se donne la i jaya agana ni don de gide damne agana sa fo mata ni do ni ke na sona am bo ba du kama fo awre nyebe keneka ay wa ni de 13 villes
akay kene soni dro ni banisira ni ala sona ma bara num be nido an barakaw ka kuma musolakaw bolo wara sa muso be fo dante fo la be fo so kan kara wara cesirila an sa muso kere na yira dugu kono o dugu mɔgɔw kana k'a fɔ alhamdulillah parce que munna kalanso de y'an saramuso ye an saramuso min ni a cɛ ko a ka da yɔrɔ min a bɛ da yen ala ka nka o de la an saramuso min ye ji sigi ka i sonsori k'a fɔ a cɛ ye an saramuso min cɛ bɔtɔla a ɲinina fɛ ala kalannaw la ko taa i cɛ bilasira da la i k'a kalifa ala ma tise karamɔgɔ ye fɛn minnu fɔ wallahi n'a sabatira nin kuma ninnu an bɛ lafiya o la an b'a ɲini Jacques Boer n'a ka mɔgɔw fɛ an bɛ se ka gɛrɛ dɔɔni kɛnɛ kan an ka se k'a jateminɛ ayiwa an kɔni b'a mɔgɔw bɛ ka wuli ka sɔn ma u ka sɔn d'a ma dɔɔni ni ala ka jɛ ye. a ka fɔ ko ɲuman d'a ma sɔli ala rasul Samake micro filɛ. Noma kelemini warai Resida mina atisiro kunye Noma kelemini warai Resida mina atisiro kunye Noma kelemini barikai Resida mina atisiro fenye Noma kelemini warai Resida mina atisiro kunye Noma kelemini kabakui Mali ka bɔ Mali la président Sulakata Salamantaw ka bɔ fɛn min ye Burkina Faso ye olu de ye kɛnɛ sɔrɔ an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn olu de filɛ nin ye foli la n y'a f'i ye n k'an ka karamɔgɔw caman bɛ yen nin y'a Usazu Kosike nin y'ale de ye tan président Sulakata Salamantaw ale de filɛ nin ye Sulakata min ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri bɛɛ a y'a di nin cɛkɔrɔba in dɛmɛni ani a ka hakilina dɛmɛni la kunun Sulakata bi Sulakata wa sini Sulakata min ye ansariya dɔn ka ansariya faamu ka kɛ ansaru ye ɲɛnɛmaya bɛɛ k'a nata ka kɛ maa ye min ni a bɛ shirifuw hadimiya an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka wuli ka jɔ ni a ka cɛsiri la ka dugawu kɛ ala ka an ni a dɛmɛ a bɛ k'a ka jama fo n'i y'a jateminɛ ansaru kɔnɔna na Sulakata ni ye nisɔndiya da ni ye hɛrɛ di ale ni mori u ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri ani cɛkɔrɔba a dɛmɛli la vraiment fɛn ba de don an ka dugawu kɛ ala k'a n'u dɛmɛ Elhaji Haruna Konate a fana bɛ kɛnɛ kɔnɔ COP 4 ɲɛmaaba an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an y'a fɔ an ka mɔgɔbaw caman bɛ yen labɛnw bɛ sen na bɛɛ lajɛlen bɛ kɔnɔni la k'a fɔ y'a bani kɔni ani yɔrɔ man jan an bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛ hɛrɛ ye président bɛ foli la an bɛ président ka foli yɔrɔ lajɛ ka zikirigɛlaw fana lamɛn ni ala ka jɛ ye. a bɛna fɔ aw yɛrɛ bɛnnen don dɔɔnin dɛ. ne ni mori wa fila ma bɔ fila la mais b'a ka dɔnniya fara ne ni mori bɔra fila ma bɔ fila la fila bɛɛ i na gɔtɔ ba dɔ gɔtɔ fila bɛɛ fa kelen ba kelen m'a faamuya an bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛ hɛrɛ ye an bɛ ɲumannaw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ direct la nin waati in na yan fo Côte d'Ivoire palais des sports kɔnɔna na y'a bani n'o ye Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara an ka Mali Haut Conseil islamique ɲɛmaaba ale taalen don yen nɔ nin y'ale ka bisimilali kɛnɛ ni ala ka jɛ ye maaw bɔra fan bɛɛ fɛ ka na bɛn ni nin kɛnɛ sanuman in ye o la bani fana bɛ labɛn na sɔnni bani bɛna se kɛnɛ kɔnɔ ni ala ni kira sɔnna a ma Serifa y'a kanu a baara ninnu k'a bɛɛ yira aw la direct la ni ala ka jɛ o tɛ nisɔndiya ko ko u b'u pɛrɛn kosɛbɛ ni karamɔgɔ nana inshallah ko Dawudabukaw k'u pɛrɛn m'o fɔ ale ye Dawudabukaw ye an bɛ Dawudabukaw fɔ yan k'u waleɲuman dɔn ko Dawudabukaw bɛ ka lajɛli kɛ an b'o fo dugawu kɛ ala ka ani dɛmɛ ka foli lase yan fo fɛn min ye Mozambique an balimaw minnu bɛ yen olu fana nin waati in na u bɛ ka jamukan in lajɛ direct la ni aw minnu bɛ yen n'aw bɛ fɛ k'a lajɛ bɔlɔlɔ sira kan n'o ye Sherifla officiel aw b'a gosi Facebook kan aw b'a ye walima fɛn min ye YouTube kan walima TikTok kan Sherifla page bɛ yen nɔ aw bɛ nin fana ye direct la nin waati in na o fana bɛ k'a bila la Sherifla ka laɲini ye an karamɔgɔ Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara ale ka hakilina cɛrini ye o la ka
se ka wuli ka jɔw kɛ bali bɛ jɔ yɔrɔ ka n ko fɔ ka se k'a lase silamɛ jama ma min b'a to silamɛya sankɔrɔta ani silamɛya ka wuli ka jɔ na ka cɛsiri min bɛ yen ni bani bɛ k'o baara kɛ san 40 kɔ ka se k'a ba don o la an bɛ ka ɲɛmɔgɔyaso fo u ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri la ani u ka bolo di ɲɔgɔn ma na min b'a to ka se ka nin ko ninnu yanga bonya n'i y'a jateminɛ nin yanga ba de diɲɛ bɛɛ bɛ ka fɛn min kɔnɔ k'o di mɔgɔw ma u k'a lajɛ k'u t'u ka salon kɔnɔ i b'a dɔn ka biye ta ka taa a ma nɔgɔn ka kari ta ka taa a ma nɔgɔn nka k'a bɛɛ lajɛ directement o fana ye koba ye dɛ wa Sherifila de b'o di a ka lajɛlibaw ma su ni tile an bɛ dugawu kɛ ala ka baara ninnu ɲɛ an ka ɲɛmaayaso bolo ka Ivoirien bɛɛ lajɛlen fo n président don ka taa Côte d'Ivoire Ivoirien mun kama Garba Ivoirien ka Garba amina taga misra la kanaw inshallah sonama bara inte fanko amina ta boni atoy ni ala ni kira sonama kata Côte d'Ivoire kata Garba teni ebo do ay chega na jega la to fo chega sa na fo chega ay do ke dino isa an baw ma Sherifila bamuni jamne bugula ambe an baw fo tanti Jara tanti Fatmata tanti Aisha tanti Halima Tagamaisa ambu fo ku wali man don ka wuli ka jonu ka cesirula la ka do ka ala ka anyeme ula ka fulla se ni wati na nga Sherifa tuma kumana ke yoro jien konnana ambe do ku ye kan la no le Côte d'Ivoire Seyda Mimi aja VIP amba fo ka wali man don ka Seyda Inafo ka wali man don ka fulla se Côte d'Ivoire dogono banene fana be ayo ame Seyda banene fo afana tara amba fo ka wali man don ale anga patron amba fo ka wali man don ame do ke ay ala ka bara nyimi beke here ko konna na ka dogono fo ni watina ka dogono fo ku wali man don ola be amba la je ka nyunga ka dako nya fla lame amba ma munu be kuma na ni watina adama den jugu ko bi tigɛ wallahi amfani ko kai sago di ma ka hɛrɛ di ma ala ye fɛn fila fɔ sura kɔnɔ Allahu akbar an furakɛ a ko fasali li rabbika Allahu akbar seli idi tigi wallahi o mawli ko o kɔrɔ ye o bɛ duwawu de fɔ siga t'a la madama i bi fɛ i sago ka sɔrɔ kana sɛgɛ duwawu la wallahi o b'ale ko wallahi ma kan ka sɛgɛ a ye mun tugu a la wanhar Allah fana bo siga tala ko mawli wallahi odo ikiga saraka fana wo re ikiga baba wa ikalla ya ka faga o bi saraka bol fo mafhumun Allahu akbar don li fe fladi ni adama dem bela jelen teme inyona na siga tala ko mawli to uchayali ni moyaka wallahi ani sarakatu boli ala so makaraba Allahu akbar o de ko so tuma na me kene banu ka wallahi ina fo afani ni ankaramu asayyid sharif Usman Madani ajra ana do kene ka wallahi abu mo hakili jigi fena sigatala masa Suleiman ka menene ni akomo hakili jigi mbina Allah sigatala mawli masa Suleiman ka menene ni ko motoma wallahi menene ni toyi tumana ko ma kwana ta bunya ke masa Sulemana yi wallahi sigatala ko mawli do pa ma ko me motoye dafe toye ni dama wallahi ni dama toye ni dama wallahi fiti an bolo nyoki seko sigatala amancha wili baldo wallahi o mawli ameta o dama wallahi ayo jabi sigatala ko akoni bele dilaw sarala ala fe ko ye ni masa Suleimana ma wallahi yala on fana ka fitini dili ama yala on fana be o sara sorowa ata sara soro sigatala o ba soro ko salamu ne ba awere nyininga wallahi yala feni tigiya o man fisani femba garefe sigiyewa sigatala o mawli an furake aka fisaye wa man fisaye wallahi aka fisaye wala ka mo hakili jigi mo wadabani mbey ito olugu ka bunya fle wallahi ka do nyini olugu fe sigatala ko mawli afoi ifai wallahi mawli hani miliyari be o fe ebi ka keme flati ama baraka nyini ka wallahi o kaka
aflane I karamoy al foma ko père spirituel Allah Allah ya sura be tagama sanuka wallahi ete olaje sigatala ala bonya ka ke karamoy ni gunomi ala de bodo Allah e ka barka nyini afe wallahi isako damayira bela mgoso ikaka barka so Allah ko kan wallahi sigatala olo ko sami joga mo hakili jigi wallahi ko kan ko soni ta feye ko amake wallahi ina fo fend haram yalendo ay keto nyuma be fembe na mami faga mo hakili jigi mina wallahi mo tinya taga soro sigatala ko ni ma do fara do ka ni saraka Allah akbar ko kan wallahi sigatala wa shirifu ga do ni mo ga do jigi wallahi wal balle ko kare kare yala ankara mo wana kan dimaya aydara shirifu ga fembe ni afa kwai do ken wallahi sigatala ko wala yarabina na do kan wuri baldo wallahi amena minke do ya na amena minko ya rabbi alaka amin ya rabbi o yarabina minka ya rabbi alaka amin ya rabbi nga kuma korona na kum dija ala hadiya mina na ube kene kono sigatala mawli alhaji mam maliki tusige alaka waraba mo waro be kene kono likibe minuna wallahi mawli ko ka hakili jigi doro kona ya la suratul kausar ni doyi ni ga ko ibe kishi juguma ni muyi wallahi afai ko ala ko ka do uchaya wa iki jando saraka Allahu akbar o mawli flana mona mo mi nga boy bi ka fitini dama wallahi afai ko masa Suleimana ka benemene ni kwa nyogona uma sigata la ga fitini di lombi na na be sara mi fitini baraji Allahu akbar o mawli wallahi nga kuma sabana ni do be ke finani mei wallahi mo kelengele bega ki janto la doula sigata la ukaka afora imi sedu bina do kan wallahi ukaka walu baldo do kono la fenani ni desala wala nala mi ka do mna wallahi abora yere la Allahu akbar mala kana desala amin ya rabbi aya famina amin ya rabbi aforo nam ni do wike itege dayele sigata la ko kaka hadisa ko amma kira ka kumana wallahi akwa ala ya fwali akwa ne ala bisame wallahi na jonga tege janne alai ne ka kala ka tege segi amma wallahi ka soro ma fembla akono ko ala ya fo ale kirai ko ala bi same o Allahu akbar sigata la ko an frake wallahi wala madama ingen ye kai ngen ya nyuma tugu bala ka do ke iye wallahi ni ma dese itega korota sigata la ko ka wallahi badru dona beba do don kara ko gele man bay islam ya kon wallahi sigata la ko asere yo la on ga kira mana ala fe ako ala wallahi akoni islama ya penabi iti mo soro bile ni ko fe bimbi batu wallahi o mawli sigatala sabo ba soro islama o sira ko kula wallahi wal bando ko sira o dana habaru ma olona kire ya tega korota abala ka kuma ala fe wallahi akatanta koro atega fla korota le abara mimba kana abara pena Allahu akbar ya sura Abubakar Sidiki ba gerefe sigata la ko mawli Abubakar Sidiki ya bahata kada kana wallahi ako kirama ako do jabira wallahi o mawli ko atuta wallahi do jabira Allahu akbar do kayira ala ko soye karsaka duwi nabi fe do kamnamma wallahi bi fa kamna nga demayama bi fa kamna nga kanando wallahi bi fa kamna mbona bema an islamuma Allah wala ka tamasere do ye eyerela sigata ma ko be do wala wuri baldo wallahi o mawli ni ya folloy Allahu akbar me be ka do fana do ka do ka ja Allahu akbar sigata la ko mo ka do ka ja ka ja itega be ja Allahu akbar sigata la wala ibn na flanana wallahi wal baldo ko flana tumai ni do be ke tumami na itembugo wallahi o kaka Allahu akbar
ma o hadisa ye ngano yanga mabawla nga chokoroba nga musokoroba ga tala o mawili wallahi wal baldo hanno be do keli yo ba fu kana da duguma wallahi muitena siga tala o mawili wallahi so ya da femi nga kwala be barka do la kiyere toyi Allahu akbar wal baldo ko ala ka akili nyumba amin ya rabbi na to flase la ka fo abina fo siga tala ko wallahi communiquer do be wal baldo kani sababa be amin ya rabbi Allah takbir suma takbir Allahu akbar wala ni information ka bo anga sécurité yoro ka fo mobile do be kenema véhicule immatriculé AA 320 ka mobile be détressé la nati club ankana aita kata bo ala ni ala ka djen le véhicule immatriculé AA 320 ka be détressé la inchallah famia ko nyuma ala ka danama wala salamaw karamo bina do okay wallahi siga tala anganji jado ke wati o kana be e ka wasabu fle wati ma ni ka TikTok wallahi o makan ko majira alala era la ku ma ko te do wala siga tala wala ma mna ba kana mo jala wili baldo wallahi siga tala ma wili wallahi itembu ko Allahu akbar ya fulana wili baldo tumawla tembu ko farabe mo ko sege ni do jena Allahu akbar Allah ba bi tembu ko fuka na inumbu ko siga tala ko wili baldo mokoro ka do ka ja Allahu akbar ka fa buda amin ya rabbi wala ibina martaba sabanana ibina be nga fo ibina fe sabanana wallahi siga tala ko fe sabana jumai o de do ke wati la kana nyina amina ko wallahi siga tala afo ala ko ala min be fora ala son Allahu akbar aw yo yanga kira muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tumana mina ani yahudaw bina ta salamaya kungorota danga ke tumana mina bina ta salamaya nyata ka danga ke wallahi yahudaw kele ka dasago siga tala kira kwa muwadew ma ana demsoma wallahi sayyida fatima ana demfla siga tala hasan wal husayn wili baldo ko ala ka kishi be nunu siga tala wallahi ako chogo dia ko dinye do ke Allahu akbar aba foko amin siga tala ma wili niye do ke aw ka foko amina ja joro be amina wili baldo ko wallahi joro babala Musa ni Haruna tola doula Haruna bala ka fo Musa ka do ma ko amina Allahu akbar arabina kuma fe tumana mina ko chodi siga tala kadi ujibat da'watu kuma Allahu akbar ako nye on flaka do jabi wili baldo wallahi o ma wili jami me amina fora siga tala abajira ko eni do kala communiquer ndo Allahu akbar siga tala ko o kana be ka baroke wakati ma o makan o kana be ka kuma nya fo wakati ma siga tala wallahi jemi vleni nabina do ke anye yiri tama wallahi ala be ko ke siga tala o ma wili haydara kira moriya kote ay na ya foro mo bi bunyani baradi comme qur'ana ya fo chogomi wallahi kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi Allahu akbar ni qur'ana ko jamakulu wallahi mandon aw kara here mai ni fen sabai siga tala o ma wili am fraka aforo auti nyumanye fiu koni nyumanye nama mo oblala ayere fana bala Allahu akbar o ma wili wili baldo wallahi na jugumanye koni be mo ya makosa kadina chie ka ko do nyona obi wuli ka jo aba dabla wa be kala ka mo obla dabla siga tala o ma wili am fraka wa be ni bara la tumami wallahi atake toho kama atake bunya kama atake joro kama au ba ke kwa talindo ala la kwa bina ausara Allahu akbar wili baldo ko siga tala o ma wili ako nile Muhammad mando ni mingarati wallahi o ka boni tobe Allahu akbar ora au ka karamogo do ma fo atei wallahi e bolo ma atei ne bolo siga tala o ma wili wili baldo ko wallahi o ma wili na be e bolo problem to Allahu akbar men ne kon mboro siga tala ne ma karamogo ye wallahi mi mo bla nyumana ina fo asayid Sharif Usman Madani haydara ko tego wa ayere baka wili baldo wallahi siga tala na ma fo ati bolo Allahu akbar wallahi ka bunya ba nona wili baldo sabu be ka mogo baya ka mogo baya siga tala ko o ma wili wallahi
mais on a nga sɛgɛsɛgɛli la internet kile na karamɔgɔ min ye mɔgɔw bila dɔgɔtɔrɔso jɔ la k'o bila kalanso jɔ la k'o bila jogo ɲumanya na k'o bila u b'o joli di k'o bila u bi baaraw kɛ gundo ni kɛnɛ kan siga t'a la o ma wuli internet kile na an bɛɛ ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na wallahi an ɲɛ b'a la koyi o ma wuli ne m'a ye wallahi a tɛ comme Sherif Ousmane Madani wa ma karamɔgɔ ye karamɔgɔ min kuma t'o jogo juguya kan a b'a fɔ k'a fɔ e yɛrɛ b'a dɔn ko ɲininkali wɛrɛ tɛ nin kɔfɛ siga t'a la wallahi m'a fɔ a karamɔgɔ tɛ yen n ko ne de m'a ye est-ce que o ye kɛlɛko ye wa ayi se kɛlɛko tɛ wallahi kɛlɛko tɛ ni ko a bɛ yen a bɛ yen mais ne de m'a ye wulibali don an kɔni m'a ye n'a fɔra bɛ yen fana internet kelen na fana i bɛ se k'an dɛmɛ n'a ye a tɛ yen wallahi wa a taalen don ala la karamɔgɔ de y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛfɛ wari fɛn bɛ ne bolo min tɛ ala ye ala ko de bɛ jama se ne ma ala n b'a ɲini e ala fɛ o tiɲɛ bi a y'a fɔ ko wallahi o ma wuli ni ala danaya da ye siga t'a la o ma wuli wallahi karamɔgɔ min ka duwawu kɛra ko ala i ka tiɲɛ dɛmɛ m'a fɔ Haidara dɛmɛ m'a fɔ Haidara juguw dɛmɛ mais e ka tiɲɛ ye min ye ala o de dɛmɛ amin ya rabbi ala dalen tɛ ala la wallahi o tɛ se k'o fɔ siga t'a la o ma wuli ala y'a dɛmɛ wallahi o kɛra o la ni wa Haidara ka boli tɔw ye nga dalilu kurana aya kira Muhammadu ka mandon ka boni tɔw ye ni dalilu min ye siga t'a la o y'o kɛ ka tɛmɛ tɔw kan wulibali dɔw kɛra wallahi o kɛra o la n'a nana dɔw kɛ dɔw bin ta tɛ dɛ siga t'a la koyi mais n karamɔgɔ dɔ bɛ yan wallahi n karamɔgɔ Maga Sunjata Fofana an ka formateur Allahu akbar ale ko duwawu bɛɛ tɛ minɛ yɔrɔ kelen na siga t'a la koyi tuma dɔ la hali lahara ta ka di ni diɲɛ ta ye mais a tiɲɛna a ka kuma ka ɲi nka anw b'a fila fɛ siga t'a la an b'a fɛ koyi an bɛ yan dɔ fara fɛ diɲɛ ta ni lahara ta siga t'a la an b'a bɛɛ fɛ koyi l'heure c'est là an ka fisabilɛkɛlaw bɛ sara aw cɛ ma n ka kuma kana aw ɲina a ka duwawu ɲinilen kɔ siga t'a la wallahi kuma laban Allahu akbar duwawu ɲini duwawu minɛli fɛn naani a naaninan tɛgɛ jan an bɛ foli ni waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin aw ma aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'aw lamɛnna k'a fɔ ni an ye direct de la yan fɔ Côte d'Ivoire Abidjan 13 villes palais des sports kɔnɔna na an fana an karamɔgɔ ni an ka Mali conseil islamique ɲɛmaaba ale bisimilali Côte d'Ivoire jamana kan Abidjan kɔnɔ ni ala ka jɛ ye Jamiyatul Ansardine ka kɛ ni olu ka weleli ye a man karamɔgɔ Umar Faruk fo min filɛ nin waju la a tɔgɔ de ye Ustaz Umar Faruk ni ansar karamɔgɔ de ye Côte d'Ivoire a ka kuma ninnu tulo b'a la kɔni i bɛ bamanankan mɛn i bɛ k'a faamu kɔni a bɛ ka min fɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka an dɛmɛ nin waati in na an bɛ baro ɲagali fo yan fo Kongokaw fɛ yen nɔ a fana bɛ k'an lajɛ nin waati in na fana Sherifila lajɛlikɛla ba ye an bɛ Kongolɛn bɛɛ lajɛlen fo ka Pointe Noire k'an yɛrɛ dɔgɔmuso fo yen n'o ye Madame Diallo Seli Wan n b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka foli lase maliyɛn fɛn o fɛn bɛ yen k'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn Ivoiriyɛnw Burkinabéw Afrique de l'Ouest Afrique centrale a mɔgɔ bɛ an b'a bɛɛ fo o tɛ bi ye denba y'an bolo sabula Sherif Ousmane Madani Haidara ka wulikajɔ fɛn o fɛn a bɛ kɛ tuma minnu na tuma gansanw tɛ o tɛ ni ala ka jɛ ye an bɛ an lajɛbaga ni an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ni ce u ka lajɛliko ɲuman na u b'u concentré kosɛbɛ sɔɔni dɔrɔn belebele bɛ na a bɛ ɲina an bilasira inchallah ni ala ka jɛ ye Yabani kun bɛ kɛnɛ kan sɔɔni ni ala sɔnna ma a bɛ se yen nɔ an b'an ka correspondant fo k'u waleɲuman dɔn Zakariya Danbele ka taa se Buya Kulubali Jacques Boer an bɛ fo olu ka équipe technique maa bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ ala ka baara ninnu ɲɛ ni événement in a kɛkun ye direct walasa diɲɛ bɛɛ k'a lajɛ parce que ni bani kun ko e mago b'a la ne mago b'a la diɲɛ bɛɛ mago b'a la bani wallahi a ka kuma diɲɛ bɛɛ mago b'a la o de la mɔgɔ ni Haidara lamɛnla ye i ka fili bɛ dɔgɔya kelen filanan mɔgɔ bɛ Haidara lamɛn
i bɛ mɔgɔw da yɔrɔ jan faamu na limaniya la u n'a ɲɔgɔnnaw i y'a faamuya bɔla o tɛ se ka kɛ ni lamɛnni tɛ o lamɛnni sira o dɔ de ye nin ye n'a sera a bɛna dakuruɲɛ 2 min fɔ gansan mɔgɔw b'u ka faamuyaw sɔrɔ a la wa a bɛ mɔgɔw lafiya o la an bɛ dugawu kɛ ala ka bɔda di anw ma an b'aw to ɲɔgɔn bolo ni ala ni kira sɔnna a ma sɔnni an bɛ tila ka segin ka na ni ala ka jɛ ye.